inshallah urjo kuma dɔ la dɔɔni yɛrɛ baarali f'a ka si dɔn de dɔɔni baara a bɛ kala fɛ a bɛ kala fɛ o kɔrɔ ye di i b'a sɔrɔ maa dɔ kala da kuranɛ hafizu dɔ kuranɛ bɛɛ b'a kunkolo la a ye kitabu fɔ ne na a y'a bɛɛ kala mɛ ka sigi ka moriya kɛ a yɛrɛ ye walima maa wɛrɛ ye f'i ka t'o kala k'a damana o fana y'a damana métier de moriya tɛ fɛn k'a fɔ n kunkolo ka gɛlɛ n bɛ pan ka don a la n'i panna ka don waati kunkurunin i bɛ tila ka bɔ moriya bɛ ɲɛɲini ne fɛ a ɲɛɲini ne kɔfɛ k'a dɔn moriya fana mɔgɔ bɛ jumɛn na urjo o de ye ka ca kɛ yɔrɔ n b'o fɔ waati bɛɛ hali n'i ye so fa ala tɔgɔ la kelen tɛ sɔrɔ a la min bɛna wuli ka baara k'a yɛlɛma f'i k'a baara de o de kama ne ko ala tɔgɔ bɛ ismullahil azamu ye k'a fɔ nin de ismullahil azamu ye nin ta yen nɔ i mana min baara dɔrɔn n'o jaabir'i bolo o de ye ka ismullahil azamu ye an ka baara in a tɛ fari fa fɛ hali kɔsɔn na dɔgɔnin dɔ nana yan a bɛna video in mɛn baara min kɛ b'a dɔn n t'a fɔ dɛ mɛ an ye waati kunkurunin sigi min kɛ urjo a mɛnna ka yɛlɛma yɛlɛma dɛ ne bɛ n sigi yɔrɔ kelen la parce que ale tɛ kɛ f'a k'a sɔrɔ a tigi yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan ne yɛrɛ bɛna tila waati min ne yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko kamalenin a diyara a ye a taalen kɔfɛ a ye n wele a ko jaajo bɔra y'a fɔ cogo o cogo a ka jugu o ye n k'e ma foyi y'a la e kɔni e ye miseli turunɔ hakɛ dɔrɔn de ye a la o tuma urjo sa ni maa min ka ko datugura parce que yɔrɔ ko datugu ani ka ko tiɲɛ anw de fɛ gansan bɛ yen foyi fulama tɛ ala fɛ yen ko datugu dɔw bɛ yen o bɛ sɔrɔ i yɛrɛ ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ tɔɲɔni hakɛ in di yafa n di yafa n'i y'a bɔ o la a tɔ tɛ to bɛrɛ ye an yɛrɛ dama fana tɛ ɲɔgɔn to yen o de kama nɛɛma kelen o kelen ni ala y'a di jɔ ma k'i k'a dɔn ko juguya min b'a kɔ n'a juguya bɔra ka jiri la i bɛ ɲinɛ nɛɛma i bɛ ja a kɔ safɛ foyi tɛ yen min n'a n'a kɔlɔlɔ tɛ ɲɔgɔn fɛ mɛ urjo i ye maa ɲini ka fɛn na maa min ka dɔnda man ca mɛ bɛ dɔɔnin dɔn a la maa min ka ko datugura i bɛ fɛ i ka ko ka dayɛlɛ i ka ko fana dayɛlɛlen kuma dɔ la hali n'a sɔrɔ e bɛ baara min na n'i ka baara tɛ fiyewu ala bɛ nin bɛɛ jiri la mɛ nin a kɛrɛnkɛrɛnlen de don ka kɛ waati la walama yɔrɔ la yɔrɔ min n'i bɛ se ka kabakolo ye a kɛ waati parce que yɔrɔ dɔw bɛ yen parce que n'an kumana an tɛ kuma komi mali dɔrɔn an bɛ kuma i n'a fɔ diɲɛ bɛɛ de tulo b'an na o cogo kelen fana don a bɛ faamu i ka kabakolo o kɔrɔ ye mun ye ale nasi bɛ ko su inɛri n'a bɛ ko ale tɛ se ka ko salon kɔnɔ a tɛ se ka ko gɔ kɔrɔ f'a k'a sɔrɔ i kotɔ hijabu foyi t'i ni kabakolo cɛ o tigila maa de bɛ se k'a kɛ ka nafa sɔrɔ mɛ kuma dɔ la maa minnu tɛ se ka ko o position na olu bɛna fɔ k'u niyɔrɔ tɛ a la o tuma an bɛna filanan fɔ ale kelen in na min b'a to olu niyɔrɔ fana bɛ sɔrɔ a la koli fɔlɔ o de ye suratul fatiha ye n'an bɛ seli an bɛ min kala parce que n'a fɔra fatiha dɔnkɔnɔ caman b'a miiri ko basmala dɔrɔn don olu bɛ jɔ yen n'a dun fɔra fatiha dɔrɔn o de ye alhamdu fo ka taa se wala dɔalina amina ma siɲɛ 40 i b'a sɛbɛn nasi la 40 a nasi fana bɛɛ ka sɛbɛn don kelen hali ne bɛ mɔgɔ fari yɛrɛ kan nasi in fana minɛn kɛrɛnkɛrɛnlen don a kama a tɛna fɔ dɔrɔn minɛn o minɛn mana jan b'a k'o la a tɛ ɲɛ o la ne m'a sɔrɔ ten wa ne yɛrɛ t'a kɛ ten a bɛ ko filen de kɔnɔ filen in fana tɛ kɛ ni filen ye min delila ka baara dɔ kɛ ka kɔrɔ a tɛ ɲɛ o la fo filen kura filen kura min fana don n'i y'a san a tɛ ko k'a fɔ i bɛ filen kɔnɔ ko k'a sɛnɛ n'i y'a san dɔrɔn i bɛ ji k'a kɔnɔ k'a sigi n'i ye fatiha hakɛ min sɛbɛn i b'o kɔ a kɔnɔ n'i ye fatiha hakɛ min sɛbɛn i b'o kɔ a kɔnɔ mɛ maa dɔ bɛ ale yɔrɔ ka jan ale ye nin mɛ a bɛ fɛ a ka maa dɔ k'a sɛbɛn k'a ci a ma o tuma o la a bɛ se k'a ko mɛ n'a sera a ma a bɛ filen ɲini walima nasi in t'a to filen ka taa hali ni filen mankanni don o tuma sisan ale nasi in jiri 2 fana b'a la an b'a fɔ kɔnɔ dɔ ma ko nanale ne tun b'i sɔrɔ yɔrɔ min don a la kosɛbɛ
o de babli koroni pon dugumana ina fɔ pon dugumana no be kolon koro nunu walma village kondo ni ba sɔrɔ bulo walma misiri i b'a sɔrɔ ale kɔnɔ ale tɛ jigin duguma fiyewu i b'a caman bɛ n'a bɛna duguma dɔrɔn a tɛ se ka wuli fo denmisɛnninw b'a fa ale b'a ka nɛɛma bɛɛ sɔrɔ sanfɛ a tɛ jigin duguma n'i y'o nan'ale ɲɛ in sɔrɔ o de bɛ kɛ nasi la ani an b'a fɔ kɔgɔ ma ko jalan kɔgɔ fo misiw b'a dun i bɛ a fitinin kari i b'a bila nasi in na ka bɛn miniwi ma n'i bɛna ko don min su o tuma n'i y'a kɛ ka bɛn miniwi ma i nari zoro i bɛ nasi in dɔ ta i b'a ko yanni i b'a ko i t'a fɔ kunta dɛ i bɛ kuma ala fɛ parce que k'i k'a dɔn jɔn bɛ ala bila yɔrɔ min na coyi i dusukun na ala bɛ yen de o n'i ye jigiya ɲuman tɛ yɛrɛ ye ala kan o de don n'i ye jigiya jugu fana ta ala kan i yɛrɛ ma ala kɔni b'a place la a tɛ bɔ yen o tuma i bɛ dugawu kɛ i ka ko min datugulen don fɛn o fɛn kɛmɛ k'a datugu e kɔni t'a dɔn parce que maa dɔw bɛ yen i b'a ta suratul bakara fo birabi nasi i b'a sɛbɛn ye siɲɛ 1000 sɛbɛnni fana kalon tɛ dɛ k'a fɔ i panneau tɛ dɛ k'a juruw bɛɛ k'a la a tigi bɛna kɛ zoro ko dɔw bɛ yen ni maa yɛrɛ y'a ye kana a bɛɛ kɛ karamɔgɔ ye dɛ i yɛrɛ kan ka siran mun na ne bɛ ala wele n tɛ ala ka dugawu n tɛ jaabi sɔrɔ mun na i kan ka segin k'i yɛrɛ juge i b'a la ka mun kɛ min man ɲi i b'a la ka mun dun min man ka dun adamaden kan k'i janto nin bɛɛ la o tuma n'i kulela ala la i bɛna kuleli in laban kɛ ala k'a kɛ ala kira kosɔn i ka da minnu tugulen don ala k'i ka daw bɛɛ yɛlɛ orojo diɲɛ foyi tɛ yen ko hakili bɛ se a ma walima fɛn bɛ kabakolon dugukolo jukɔrɔ ko ala wele tɛ se k'a se maa ma tɛ yen o de kuma waati bɛ n b'o fɔ n'i ye ala wele n'i y'a nafa sɔrɔ parce que n'e m'a nafa sɔrɔ e ma deli ka dugawu minɛ ye e ma deli ka dugawu jaabi sɔrɔ a bɛɛ bɛ k'i ɲɛna i b'a fɔ tiyatiri ka sɔrɔ i bɛ ko in n'a ka bon ala de y'a sopasima i fɔlɔ i k'a dɔn i ka n'a dɔn o tuma n'i ye dugawu kɛ nasi in kan kosɛbɛ i bɛ nasi in ko a ti min o tuma nasi in kolen kɔfɛ ni dugu jɛra e bɛ fɛn dɔ ɲini i b'o sara o mana kɛ fɛn o fɛn a caya fara a dɔgɔya kan mɛ o don tile bɛɛ fo ka taa se o don su ma i tɛ ji wɛrɛ ko orojo ne ye nin kɛ ala bɛ sɔn i bɛ dayɛlɛ ne ye nin kɛ ala bɛ sɔn i bɛ dayɛlɛ o tuma filanan min bɛ yen n'o bɛ se ka k'o gɔ kɔrɔ o bɛ se ka k'o so kɔnɔ o siri tɛ k'a fɔ foyi kana don i ni kabakolo cɛ o de ye suratu yasin ye suratu yasin i b'a dɔn yasin wal qur'anil hakimi fo ka taa bila turja'una i b'a sɛbɛn siɲɛ 1 ni courage b'i la ko daw tugulen don kosɛbɛ i b'a sɛbɛn siɲɛ 3 siɲɛ fɔlɔ kuranɛ nana ye position na ka to min sida i b'a bɛɛ k'a la o tuma filanan to min sabanan a jala o tuma i bɛ sɔrɔ ka mun fara a kan o de y'a sabitu siɲɛ 1000 o tuma i bɛ babɛlɛ ɲini fiman ko t'a la bilenman ko t'a la jɛman ko t'a la i b'a ɲini den 100 i b'a kɛ nasi na i b'i jija k'a min k'a ko su 7 o de jo a tɛ ko ɲɛgɛn kɔnɔ a tɛ ko ni sabari n'i y'a ko ni tile 7 bɛ taa dafa yɔrɔ o yɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko i kun datugulen don daw yɛlɛla